n'i ye niminɛminɛ kɛ jɔlen ye i kunna wagati min na o kɔrɔ ko wagati a sera irido bɛɛ bɛ ta ka bɔ yen fɛn fɛn dogolen kun don i la i b'a bɛɛ i ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw la alakira ko salasala ko mɔgɔ si t'aw la min bɛ sa f'a ka taga yɔrɔ dɔn i nin tɛ bɔ f'i k'i taga yɔrɔ dɔn ni alijinɛ don i b'a ye ni jahanamɛ don i b'a ye i nin kɔni tɛ bɔ f'i k'i taga yɔrɔ dɔn bɛɛ ka siran nin don in ye ala ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a ye siran don ɲɛ a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi don na don min n'aw bɛ kɔ segin ka taga ala ma c'est le résultat de ta vie i ka diɲɛlatigɛ résultat bɛɛ bɛna bɔ wagati min o ye saya wagati de i ka examen a résultat bɛna d'i ma wagati de n'a ɲɛna alhamdulillah n'a tiɲɛna a tiɲɛna parce que saya ta ye fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ ni fɛn min tiɲɛna i bɛ se k'a réparer mais saya wagati n'a tiɲɛna a tɛ se k'a réparer dɛ parce que seginni tɛ yen tuguni o de la mɔgɔ min ma ɲuman kɛ saya wagati ala b'a fɔ hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزق إلى يوم يبعثون نسيانا نواتي مؤمني أمان يمانك أبا فعل تنديا نغسكي نيتشيني منونجي نغسكاري la'alli a'malu salihan dola be ɲuman kɛ ala tan dɔɔni diya n faratira n ɲinana ala tan dɔɔni diya n bɛna ɲuman kɛ mun bɛ fɔ a ye kalla o banna innaha kalimatun ni ye kuma de ye qailuha kuma gansan de don de b'a fɔ kibla ka segin san 20 san 30 lettre nana e ma e sigiɲɔgɔn ma sa wa e terikɛ ma sa wa e fa ma sa wa e ba ma sa wa e ɲɔgɔnna joli joli bɛ kalo don na nin bɛɛ tɛ lettre de k'a ɲɛsin ma e ko hakili la k'i tɛna sa bon i fɛnɛ ta sira bɛ yen nin ye kuma gansan de n'a bɛ bɔ i da e kɔni nin ye tatɔ de ye ila yawmi yub'asuna fo ka taa se kununi dɔ ma e ka ji ko a banna ala ko aw ye siran don ye don min n'aw bɛ segin aw kɔ ka taga ala summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat o kɔfɛ bɛɛ bɛna sara i ka baara kɛta la i ye fɛn fɛn kɛ ala bɛ n'i sara bɛɛ la wa hum la yuzlamun mɔgɔ tɛ tɔɲɔ dɛ i ye min kɛ dɔ tɛ nagasi ka bɔ a la i ka baara jugu dɔ tɛ fara i kun fɛnɛ ko k'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta i ye min kɛ dɔrɔn o de bɛ d'i ma bon o de la n'i y'i sigi ka diɲɛ jate minɛ i bɛ ko o ko kɛ a bɛɛ bɛ laban i kelen de bolo n'i sigir'i kaburu kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ mɔgɔ tɛ yen i bɛ se k'i kungo fɔ mɔgɔ ye min ye mɔgɔ tɛ yen i bɛ se ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ min fɛ ni fɛn o fɛn don i kelen de bɛ a kɔrɔ o de la Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu ni saya kun kɛra a bɛ kasi o ko tile 3 a bɛ kasi f'a bonbonsi bɛ ɲigin mɔgɔw y'a ɲininka o ko Usman ni alijinɛ ko fɔra e tɛ kasi ni jahanamɛ ko fɔra e tɛ kasi mun de la ni saya mɔgɔ sara e bɛ kasi ta a ko kaburu de ye adamaden jatigila fɔlɔ ye ka taga lahara ni adamaden bɛ bɔ diɲɛ la a jatigila fɔlɔ ye kaburu de ye
n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ de b'a ɲɛ kaburu kɔnɔ min bɛ kaburu kɔfɛ o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan mais n'a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ de bɛ yan ko min bɛ kaburu kɔfɛ o ka jugu ka tɛmɛ kaburu kan jahanama ka jugu ni kaburu ye dɛ bon alakira sallallahu alaihi wasallam a ko al-qabru imma rawdatun min riyadil janna kaburu imma ka kɛ sigiyɔrɔ ye kabini aljinɛ sigiyɔrɔw la aw hufratun min hufarin nar wala bɛ kɛ dingɛ ye kabini tasuma dingɛ hali ni tasuma ma bila kaburu kɔnɔ balimaw ka ni so in datugu i da la dɔrɔn k'i bila a kɔnɔ an ka imagine yan datugulen don wa ventilo b'a la humidificateur b'a la o bɛɛ la